sogo deni ngana blam blara lala kisra moto taxi bi bule bala ka ke mawli taxi ya rabbi ala kani siri mala Allah ye gisi janfa ma janfa re mai Allah ya aba ko na fata re tay nega siu chabe nga da so ko di tanto ne mo na ko dam na tay na tenu Ilahi aramadin buna aramadin da lafiya ma lafiya nu farala doro be chenike are golo aba nga da so ko di a fata re tay nga sewa Hoja. Balik ulang pulau. Mana nare? Keramo. Nana. Keramo. Ini mana nak foda belah mana ni? Ni Afrika kau mampu mah. Mengera. Ni aljare wa. Ajaran ni. Ini alam kira cina ni aljare. Ajaran ni ke? Nak pun jare ek me sama ni belah kata wa. Ini tak ada yang me sanje. Ikan mula dah sini. Me sanje flow. Itu. Nouvelle tu m'as me sanje dili, me sanje. Mena. Bon, c'est ça, on a fait. Para mo telega po ko. Telega po. Ko mi se kan ko jugure. Ko mi se kan ko jugune. Pour qu'il finisse, hein? Quand tu me regardes, il faut y aller. Et nous m'en Oh, faut être c'est massa. Oh, nene hena kumela didi. Aka haram kunte son kunte la mini black aka mo black ni no. Oh, iga mo la la sima. La sigle meta kuma mbikola. Eta kalama. Billahi ala eta kalama. O be fo kasola. Kasoga juguno be. O ko tranya black cheddar ka. O che mo buga bi buga jakiri la. Kala mo jaki ala na krachi. O mi jaki mu fe. Ete jaki don. Jaki galaka koloni kolo toni nyogon che woni me ore jaki. No kala shi wele ta ke tuguni. Le ne tade. Ayi o te walai. Ere ku mi fe ka ontonyo mais ça dit ne kona e mari quoi. Mundumbe e fungo ko mun ne kera. Ngo nouvelle demande be ya, nouvelle goma fe ne be ya. Ye fe nga mun peut de fi au fond. Dili. Ame wati mina komi sisan. Mankan nege foyi de tene la. Mena min fi. Ali ne jugu. Ne na te mangan ke bile wala sa. Kuma te kata ya fela. Tabari gala o nyana la lafiya o nyana yere. Jaka su yere conseil chama di mare. Duman fo e ga goman twin. Ka duma ay goma mi fore. Bere be finyana. Dili do fo sa. Idon adam ne dumana. Isagu. Ala sagu. Sako tige ala. Itara kasola femme ngama Christine. Ay de chama ndi mare. Toko ko papi. O toko dali ko yan. Dili. Papi. Para mo godin toko papi. Ngono dala ya o mega bayre. Dili wala. O mega ba. Dili te. Ni to tugula wata o ko ni. Ina wata de soro de. Akela tan sa bebe ala ka bon jeli ala ka bon wallahi an ko to la bukulo ala ka minen kono owo an ko blala ko minen kono ne ku yo do amene ku ta ka solo fole ko Christine kono ma no do e ma ta ka badena ni ku ko blala minen kono ama fo ne ta do ka ban ala ka bon ne be jena e tan fala me ala minen ngam dilin na le ne fle ne de ne na le ne ay nana na le ne fletan musisa awo ngoni mo dro ne fie folo kaso me waduli oro goman fo sa e ka goman fo ka goman fo iga balaga de ninke ayra iga alima ako ka ku be shifiano yakli bala iga balaga de ni ta ku to ka furo ni anta me fere ga dalaw balaga de flare ku be bulu yamo no te wona na de kali ko na manu ko ale ku be shi efia eta udi ku jo Ibanya na mafaka ku be shi efia subhanallah shenkele asira ne fin shenkele oni shenkele nyina ba ngabe ko no ayi yo ni we bingani ne to la fiao
a ko ke shen kelen mu ye bulu la karamɔgɔ mu ye bila o shen kelen kɛlɛ la barakɛla han kirisi ɲɔgɔnna muso ɲuman mi ti si barakɛla ma jili sabali sa cɛ cɛ sabali sa cɛ cɛ kana nkalon ta ka danna sa cɛ ne de kɔnɔma ne kɔnɔma tɛ a nana fɔ n'a nana a bɛ k'i yɛrɛ i m'a fɔ k'i nana a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna a bɛ e de ko k'a fɔ ko ne tɛ den o tɛ wa ne bolo yɛrɛ dalen b'a kisɛ kan kunna an bilala ɲɔgɔn na yan ne ko dili ma bɔ dɔ la fɔlɔ i bɛ ka dɔ wɛrɛ ɲɛsin ma sɛfɛ i bɛ to ko dɔ la ko wɛrɛ ɲɛ bɛ k'i la o tɛ wa ne dili da kala dɛ m'a fɔ dɛ jili fɛn min e ma sabali a ka haramu walahi e ni ne ka kɛlɛ tɛ taa sanfɛ kɛlɛ fɛ bilen a ma kɛ duguma kɛlɛ bari i bɛ sen na sanfɛ kɛlɛ la nka duguma kɛlɛ i tɛ sen na dɛ duguma kɛlɛ mun kɛlɛ sisan bon ne ta t'a di duguma kɛlɛ mun kɛlɛ t'o f'a ɲɛna kɛ ne bɛ ka f'i ɲɛna dɔrɔn de sinon ne ka mun b'a la t'o f'a ɲɛna kɛ a bɛ fɛ ne ka taa tuguni de cɛn tɛ e bɛ taa a bɛ ka nin bɛɛ kɛ walasa ne ka taa tuguni de e bɛ taa dɔrɔn n'i ye tɔɔrɔ papi kuma na kɔrɔbaya dɔrɔn an bɛ du in a ka haramu ne o ye ta ban i b'i si n'i taara sen na ha i si fɛn bɛɛ ni ala ni kira cɛ ne tɛ taa a bɛɛ ni bɔdugu cɛ jili ne tɛ taa e de bɛ ka karamɔgɔ tɔw tɔgɔ tiɲɛ e ka taa ka bɔ ne kɛrɛfɛ i ka baarakɛla n bɛ t'i so ma jogojugu cɛkɔrɔ bila mun ni sɔnna yan nɔ walahi bilen mun ni sɔnna ne t'i bɔ a sɛbɛn ne k'i bɔ mɛ n'i donna sen na o bɛ taa n'i ye fo boli jɔn boli e boli ne a ka haramu ne tɛ taa ka taa cɛw ka kaso ka tila ka taa musow fana ka kaso a ma fɔ ko muso ko de bɛ taa jili n t'o kɛ dɛ i m'a fɔ ko muso ko de bɛ taa n'i taara muso ka kaso e de lafiya ye sa jili n ko n t'o kɛ ne yɛrɛ fɛ n ko n bɛ don bilen wa a se bɛ ne k'i labɔ dɛ walahi ne taara kaso la hali e taalen don min na o dugusɛjɛ a se tun bɛ ne k'i labɔ mɛ n'i to yen de i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ mun b'a la o se kun tɛ e ma ban wa n banna nka jili se tigi ye ala ye se tigi ye ala ye dɛ e den bɛ ka kɔrɔbaya e kɔ yan nɔ jɔn bɛ k'u ka nɔnɔ sɔngɔ san nɔnɔ de bɛ ka nɔnɔ san wari bɛ kirisi nin kunna han i ɲɛ tɛnɛ ne ka lamini mun ye dɛ o de bɛ wari dilan ka na i den bɛ ka balo an bɛ ɲɔgɔn kunnada sa jili o tɛ kunnadalen ye wa komi hinɛ d'i la parce que i bɛ dɔ bɔ n ka so sara o kuma hinɛ d'i la o Zeyna kɔni n'i ma sara kelen na walahi remontana de bɛ yen bɛɛ bɛ na du kɔnɔ bi remontana de bɛ yen a ka haramu remontana bɛ yen jili ni yɔrɔ o yɔrɔ ye e diya e k'a ko kɛ ten ne kɔni tɛ don yɔrɔ wɛrɛ si bilen nka n bɛ min f'i ye ne ka so sara bɛ yɛlɛ a nɔ na remontana wa i ni kirisi nin bɛɛ b'a sara cɛ o cɛ bɛ so kɔnɔ ɲinan règlement kura de bɛ yen koyi ne karamɔgɔ wazɛn tɛ hinɛ maa si la bilen fɛn bɛɛ n'ala ni kira cɛ ne ye min ye ɲɛna ye ala de b'a dɔn ne ye min kɛ ala de b'a dɔn a ka haramu ne ye tile 18 de kɛ n tɛ tile ye ɲɛ la tile 18 n tɛ tile ye ɲɛ la bon n tɛ hinɛ maa si la bilen ni mɔgɔ kelen bɛ so min kɔnɔ i bɛ 4000 sara ni mɔgɔ 2 bɛ yen i bɛ 8000 sara n'a ma bɛn min ma dɔrɔn i bɛ bɔ wala remontana. Mon ami Varan. Ouais. Tu as donné une fait mais depuis là on est là elle ne vient pas. Bon Flo il va donc kuma dɔ la e bɛɛ tiri a bɛɛ n'ala cɛ. Ne b'i filɛ kuma dɔ la quoi ne dabali de bɛ ba i la quoi. E bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ a kɔnɔma de don. Et puis fana a tɛ ka na bolimafɛn na ni ouais, non, n'a kɔnɔma non. N'a kɔnɔma là je comprends. Mais c'est bon, il y a le soleil quoi mon ami. Tu sais, tu as farikolo ma deli na. Ouais effectivement. Sinon kɔrɔlen ne yɛrɛ bɛ n'a sɔrɔ yan. E yɛrɛ bɛ to ka n'a sɔrɔ yan. N'a sɔrɔ yan. Oh faut partir. Tiens là tu i bolo no ma dɛ. I bama fo ka abla walde na. Le dog olu hein. C'est mon ami. Ah yaye ala yɛrɛ ka teli la ka ci de na i sigi i sigi. Oh là là. Kori i ma sɛgɛn. Ayi. Ça va? Ça va. Kan jumɛn de bɛ yen? Kan foyi tɛ. Ya ko ka ɲi. Wa voilà. I wele baasi tɛ. N kun ye n terikɛ mun ka kuma f'i ye philosophie ale de filɛ nin ye. Ça va. Voilà. Erreur dun ça va quand même. Oui ça va. I n'a fɔ ne plan fɔ cogo min na i donna so kɔnɔ ko i ma déranger kɔni. Dile tun bɛ fɛ ka n tɔɔrɔ dɔɔni. K'i tɔɔrɔ dɔɔni. Dili mais elle c'est une hypocrite. Dili ka ko kana calculer quoi. I y'a faamu wa. O kɔfɛ kɔni foyi wɛrɛ tɛ yen. Kunun bɔra taga ɲɛgɛn na yanni ka segin n nana sɔrɔ kirisi tɔgɔ in kelen ka datugu n y'o ta k'o fili ka bɔ n a banna c'est bien ah ouais voilà ouais non on peut compter sur elle tu es capable de voilà ouais Charles bɔra ka nin fɔ tan on peut compter sur elle je te dis donne-moi ta main c'est une femme capable ouais voilà Alima i b'a dɔn ni nana ni terikɛ pour que k'i la rassurer de i k'a fɔ dɔrɔn ko karamɔgɔ wɛnzɛn de ta ye den ye kana siran kana hami hali kana jɔrɔ ok Alima n bɛ mun f'i ye ne terikɛ de don
Il y a une stratégie donc. C'est un grand stratège. Dans les plans, il m'a boit à Kokoro. A Figa qui tu comme Nia qui est toi. D'où flani. A héritage avec tout le boulot. Et Ani Denta, on y a un de Dalen tout là. Et ni varan. Comme n'a autorité. Bon, il y aura un soin de la défense. Sinon, il ne faut même pas t'inquiéter quoi. Il y a moi. Il faut lui suivre seulement. On est là. À propos, Karamogo Wazé, il m'a raconté qu'il va ramener. Karamogo. Ah oh? Plus voilà, Christine, il a fait la rabbin. Ah, Flo. Là, Flo, qu'on doit même son attaque. C'est pas mieux. C'est Flo, je t'ai dit, arrête, qu'on a bunda sane. Je t'ai dit, toi, tu vas gagner à ta ça, c'est Ali. Non, très mon ami, depuis Nido. Il m'a dit que je suis un homme. Il boule bien, alors, quoi faire? À mes solutions, il y a comme ça, on flaire et vous les gens faire quoi? Effectivement. Alors, et Amé Blaine. Amé Blaine, quoi. Yamé. Voilà. Il va attendre donc, quoi, fait, c'est qu'un an. Voilà. Oh, lui, c'est mon ami Farah. C'est bien, il est ah, ouais. Salam alaikum Karamogo. Karamogo. Salam alaikum. Somogo be. Basite. Alhamdulillah. Ba. Karamogo e nana doni me. Sisa. Na sisa. Wallahi ni temeto ngomina nga yugu bo dala de. Ni sigile wurudilla. Karamogo ye taliminge. Akela jigitige bay mo ma de. Kare mao mana teme o bebe ni ngalike ko Karamogo ka ko be nyadme ma abe to godi ala ki kishi yema koy wallahi ala ki kishi kaso mayne uba foto ko mena ne kon mata ngama me to ko mena ko mayne ala ki kishi ni nyo horem e kana dore ka newa Karamogo beba do ni ka mo ko ndatu kula na bola ibna do ay ne ku ka do kenyewa ne afi ngo do tere ko ese ne afi ngo ngam minjan falinte ni bi ka do ke bi ta ke misri dala ya lewa ha ne ka jege jalan ke ga fifa ni ku ana ni ya nyene mama o kuma lafiya don ni ube o te chenyewa ta da bokele kama mi ta da bokele kama ye kele nyini nan ne Karamogo wensen ka bo ne wati julke e trane la klina ide la ka ta dubuni diawa akala nyini ne ku ne ka sa otewa bo basite kamale ne wati mi kai na kalo fefem bila ate shide tasi se kana na wari so ni mbora ki sur kan me benga dabla Karamogo ni nana foli gere la ne mo ya la ne te ma sigara ma dia la ble ta kana ni nga wari kuma ta mani gitena ta awo ta bo Karamogo ni ka boy ma mewa ikuta ba tara din ta to fle ale surumani he ka dun to fle apoto la je ale ko nugu melege ne a fa mo me makara ma dia la ble wa ne Karamogo wense te hina o silable parce que ne raba ka jete mina sisa arama dia boy na fa foi tal ita fle tagara ni nga ware mo la molo fanta ya wallahi ni be fanta ndi noy ja fanta mamandi ni e ko nyuma nya obo ke duguma ko ni ala kani ci ko ke no te o kuma te ba
ntala ngome ta karamogo fo foli karamogo yo ke juguya ene bolo ha ko le ka warsa eli ala ni Bamako te e yoro ko kuma be fone ya anga village la wallahi ne faka yoro ni yo ni nye dalaw ne fa misi mi mene fabula anga dugu kuna ku achete wa karamogo abeke to di tunga te dame don wallahi ngane ben jigi kala hala mine jonte malo wallahi tunga te dame don nga ko ne me walde nyuman do wallahi ne sone me masa wede wa ne ba do ate dabri ne dala wallahi wani malamne ala be bo fando dia na ala solo ziri dala madam ala kana ni sonzori asa afoni nga sheji do takadima Aisha kan isigi atonga sheji takadima sa sonzori len chemai isigi sambe tele awo ala atonga donsa sheji be muni bile bi miri muna madam anga kubete siganya fora mune kera ne be dodi kadala sotigi mi me okute ya ni wati labaina wode nana bi ne dona ngome tafu ko ale wati minge natia ne kaluda ka minge ko ne ko be fara nyonga ngudama ne dunyere fere fe ni nu laje kalu sara mana bonna aka gene fente tumbulo o so sara duye juli wakele kana joli ne bodi okay to godi duguba sigi do wallahi duguba sigi ko beta oge ni wa flame ni iba ko wakele na ma bi wakele bu blame komi maramu o te problème ça e vem ne ba ga to me ne re tu nga carte de ma kuma si kenyi wallahi carte dinema nite carte ko nyedo ne ko ne numéro ya kan ne ko ngomi wele ko fe nga anga ko mano ko amage problème ne tu mo bi ga numéro de la comme ne te na boutique do fe ne tu me fe ki i pointir do ga film no se mais ma tieni do la ete do ni mi akabita ni o pointir la do ga film no se bini film madame wallahi sarate ne bolo saraba alla de bolo wallahi nebe duwaw ke dungoto wallahi ala kane jugu sila amina rabbi ala kane jugu sila amina rabbi yin tigitu wallahi ala ki tigitu amina rabbi masika shima sa ifana masika shima ana bedi ala ma ala de ben beba ana yira ala wallahi ala kana nyini ko amina ala kana nyini ko ko amina rabbi nyame metla ka ale tadam mi yera tadim tala komi sera ngatem saliyo ibi miri muna saliyo ibe miri muna sali matayo ibe miri muna miri kuduti la jigita unta ba nebi sali dema miri kudeti la falato unani ba nebi sali dema miri kuduti la ngo saliyo ibi miri muna ngo saliyo ibi miri muna sali matayo ibe miri muna miri kudeti la wala barka awo amage shawra ko min sala gatel mete ma biro fewa awo amakete ala ki nyumando nani naga singe ante ina ni ala sonama ala ki nyumando ngoy walla ala kana foy kila Why. C'est fara. Flo. Tu vas te voir où c'est vous clé fait. O ta mi sero mu. Tu vas ne la bulo de fois. Che fina po. Che ka o te nye esige nye ba nye la. Nga chibaro kaso te mokota ora ya. Ye. Cha fina ere. Ala ta full blala, Ta fun blala. Awo.
I b'a dɔn faux pas dɔ bɛ yan. Ne ka minɛn b'a ka so kɔnɔ. Flo. O tɛ e ma fɛn bɔ e m'a bɔ sura. Mais je savais pas qu'il allait revenir mais n t'a dɔn k'a bɛ segin sisan. Non mɔgɔ kɔni t'o dɔn mais solution bɛ. Solution bɛ. C'est mon ami. Faux pas te. Salam alaikum. Karamɔgɔ. Kamalenkoron fila ni fila. Karamɔgɔ sa. Flo. Bonne arrivée. Flo. Bonne arrivée. Flo. Karamɔgɔ i tɛgɛ d'a ma sa. Flo nga galon monda sa. Ayi sa. I b'a Ni c'est-à-dire galon monda ba. n'i ka kuma ye sa Ne ma karamɔgɔ. fiɲɛ ne ŋɔŋɔ n sogora la surɔ n ko karamɔgɔ n k'a ye fa kari ka bɔ mɔgɔ ninnu na. A ko tile filanin na k'i bɛ bɔ. Ne ka sogo bɛɛ cɛ ye. Fa kamalenkoron fila ani tila. A ko polisi ninnu ou bien sɔrɔsi gendarme ninnu ko tɛ se ka e to kaso la yen pendant une année. Ko ça c'est pas possible. Anw y'a kuma fɔ est-ce que o cɛ de olu ye. O cɛ t'u ye. Flo ne bɛ karamɔgɔ dɔn karamɔgɔ ye cɛ mun ye au temps de Musa Tile Musa ka waati karamɔgɔ c'est-à-dire kamalen mɔgɔ ninnu marifacila ninnu u cɛ 10 u jɛra cɛ kelen na. U ka marifa contre n k'a ko fu a n'u ka jɛrɛgɛ si ma kɔrɔ ni si. A ma kɛ ɲɛna mais n y'a mɛn. I b'a sɔrɔ karamɔgɔ ni gendarme ninnu u tun bɛ baara la i b'a sɔrɔ a tun bɛ baara de l'u bolo. K'a to kaso la a tun bɛ kaliwa de l'u bolo. Ma fɔ ko fo k'a bɔrɔn. A bɔra na o. Ya. U y'a ka style fɔlen yan. Non, moi ni fini ça, moi ni ça. Non, moi ni ça. Man sa. Non, moi ni ça. C'est-à-dire u ye minɛ ka tila ka siran. Awɔ. Ouais. Karamɔgɔ. Awɔ. U ye minɛ bon olu ye ne minɛ don min na o dugusajɛ bɛɛ u ye n bila quoi. Bon ko nɛgɛ haya dɔw bɛ yen k'u bɛ fɛ ko n k'u dilan ja ne yɛrɛ minɛ k'u ma kɛ denko ye quoi. K'u mago bɛ ne yɛrɛ de. Wɛnsɛn. Karamɔgɔ wɛnsɛn. Donc format dɔn. Donc I b'a dɔn ne kun ye maa fila de ye. N kun bɛ kaso kɔnɔ n fan kelen bɛ kaso kɔnɔ n fan kelen bɛ bureau kɔnɔ. Cɛ karamɔgɔ ye tɛ gasɛrɛ koyi. Nabi ɲuman de b'aw kɛrɛfɛ a t'a dɔn. Mais minnu bɛ kaso la yen nɔ olu ka kow bɛ cogo di kaso la den ninnu. Voilà. Yen kaso la dun sɛgɛnnen don dɛ. Cɛ an ka mɔgɔ dɔw taara kaso la n t'a dɔn n'a sɔrɔ y'u ye. Ne kun y'a kuma mɛn ko. N ka ni maabaw bɛ ɲɔgɔn kan yen. Karamɔgɔ. Hali mais u ka cɛ dɔ ma taa yen kɔsa in na ko jɔn yɛrɛ. Le cerveau bɛɛ le cerveau. I n'o ɲɔgɔn ye. Mɔgɔ jɛman dɔ tɛ de. Awɔ. Ni ma fili awɔ. Le cerveau ye mɔgɔ jɛman de ye. Mɔgɔ jɛman de. A jɛlen passe. Le cerveau n ko ne kun bɛ namasa wɔrɔ ka di bɛn le cerveau ma. Karamɔgɔ. U ka cɛ dɔ bɛ yen ko Arasibaci. Arasibaci. Ne yɛrɛ ne y'o tubi. Arasa ou bien. Arasa ne yɛrɛ y'a ka Arasa di. Po. Ne ye kuranɛ d'a ma sisan yɛrɛ ma tɛ kuranɛ dɔn n'a ye. Karamɔgɔ. E b'a dɔn an karamɔgɔw filɛ nin ye. Sisan. An kɔni tɛ bɛn kɛnɛ kan nka kɔnɔna la ni problème wulila an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali karamɔgɔba bɛɛ taara ne la. Karamɔgɔ i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka. Ko n ko tentigiw ko tɛ n bila de ne yɛrɛ de ko n k'u k'a to n ko n ka na wagatinin kɛ n ka famille na parce que ne ye nɛgɛ a y'a dilan ka di maa min ma a bɛ taa maa 39 ani 19. Cɛ karamɔgɔ cɛ ko ni ma so wɛrɛ dɔn. Cɛ in ma ɲi maa dɔn. Non c'est-à-dire wari bɛ caya dɛ. A wari bɛ caya trop. Sisan karamɔgɔ ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye sisan philosophie ne e donna karamɔgɔ ka so kɔnɔ sisan ka ji soli ka di ne ma est-ce que baasi b'a la. Ne ka ji la. Karamɔgɔ tɔɔrɔ sa. Non an t'a tɔɔrɔ parce que i ka so i ka voilà. Ji seli. N'a ma ɲɛ a bɛ baro kɛ fo baro fana fɔ ka. Ne kɔlɔsi kura de. Nin ye kɔlɔsi fɛn de ye nin diyan. Maa min yɛrɛ bɛ kasubonba yɛrɛ garder. O de ye kɔlɔsi diyan. Ya baba. Ni fini. Fini bɔra Arabi Saoudite de ka di ma. An ka karamɔgɔba dɔ de taara nin diyan. Karamɔgɔ Jimi. Ka Jimi. Ne fara o. Flo i jɔ ne bɛ taa ji ne bɛ taa fɛn bila ye. Karamɔgɔ an bɛ baro tɔ kɛ kɔfɛ. Ne bɛ na so kɔnɔ. Karamɔgɔ i bisimila. Bise karamɔgɔ. Karamɔgɔ.
Ça va? Ça va, wallahi. Mado ye ko boke. Yan yɛrɛ soso bɛ maa kin kojugu. Ya. Sinon ka ne to yen soso t'i kin yɛrɛ. Ouais. Karamɔgɔ, n bɛ don so kɔnɔ. I bɛ don? Basi tɛ. Ya baba. Ya baba. Ouais. La. An nacogo ka ɲi. Ninnu nacogo ka ɲi. U ko ten ko maa ɲɛ de b'i ka batigɛ nɔgɔya. Han? E zikiri cɛmɔgɔ batara den sensurunin min jɔnnen ma ko ala ka an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala k'a kɛ tan ne y'a fɛ ko n ka mijani falen tɛ de ne karamɔgɔ ye ko minnu kɛ ala de b'a dɔn ala kelen pe de b'a dɔn ouais alhamdulillah Wai. Mɔgɔ sɛgɛnna. Jando. Karamɔgɔ yɛrɛ na de. I muso de don. Ko mun? I muso. Sogɔnna wa? Alima. Hey! Alima. Mun bɛ kɔnɔ? I den. Ayi Alima mana na ko dabila sa jɔn den? Karamɔgɔ. Ayi mun bɛ nin kɛ ne den? I tigi banna. I bɔra yɔrɔ la i bɛ segin ka taa yen tuguni. Ko jumɛn? I bɔra yɔrɔ min na i bɛ taa yen. Alima t'i den fa ɲini sa mana na ko dabila sa. Cɛ o kuma i b'a min ji fɛ wa? Den fa wɛrɛ bɛ tɛmɛ i kan. Bɔ ne ye fɔlɔ ne ka. La ilaha illallah. Janfa. No waritigi ye kungo de ni. A ka haraw waritigi ye kungo. No dutigi ye kungo ye. Cɛ nin bɛ janfa. A ka haraw de bɛ tɛgɛra nin ko kisɛ. Ni den tɛ ne ta ye fiyewu. Ni kelen ni tɛ ta ye ayi. Ali e ɲɛra ni e ɲɛra i b'a dɔn ko nin den jiginɛ ne tɛ ye. Non Alima ni n tɛ sɔn walahi a ka haramu ɲini. N tɛ sɔn dɛ.